وعلى رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وصف الله عز وجل الإنسان بأنه ظلوم جهول هلوع خاسر كنود كفار، فهذه أمراض تهلك الإنسان، ولا يمكن أن يطهر القلب ما لم تخرج هذه الصفات الخبيثة منه. فمن أراد أن يكون قلبه سليما فليحذر منها، ومن أراد أن يملأ الله قلبه إيمانا وانشراحا وأنسا بها فليخرج منه الأمراض التي تحول بينه وبين ذلك. قال ابن القيم رحمه الله: في النفس كبر إبليس وحسد قابيل وعتو عاد وطغيان ثمود وجرعة النمرود واستطالة فرعون وبغي قارون وجهل أبي جهل. وفيها من أخلاق البهائم حرص الغراب وشره الكلب ودناءة الجعل وعقوق الضب وحقد الجمل ووثوب الفهد وصولة الأسد وفسق الفأرة ومكر الثعلب. الحمد لله. يقول الله سبحانه وتعالى: أثنى على خليله عليه السلام بسلامة القلب، فقال سبحانه: وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. وقال سبحانه وتعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. عباد الله، هناك أمراض خطيرة تمنع القلب من أن يكون سليما، ومن أهمها المرض الأول الشرك، وهو أن يتعلق القلب بغير الله تعالى حبا ورجاء أو خوفا أو توكلا أو خشية أو رهبة أو رغبة. ومن أمراض القلب الكبر، وهو رد الحق واحتقار الناس، والكبر هو ذنب إبليس الرجيم. قال تعالى: فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. ومن أمراض القلب مرض الشبهات والشهوات. ومن أمراض القلب الحقد، ومن أمراض القلب الحسد، ومن أمراض القلب الشح، ومن أمراض القلب النميمة. الحمد لله رب العالمين. أمي الله تعالى فوكا كنمدو مسا ستيجي فانغا مسادو مسا مما يركون وسا أتي سنوك ماتي أتي جنغوك ماتي كوكا سنو كو بلا جني سانغولو كونو أني دوغولو ناكا بونيا كو بيبكي مسا منكا كورسي ناكا لونين كونو فم بيبكي الله تعالى كدونين كونو أبي فم بسريا كافوكو جما كاتشايا الله بني سوغولا نونو لابيني ندو لوكو مسا الله تعالى كالوني منين بي ele be muna dibila su kono ale alaba kalama dugumene fimi metama su dibila fara fimanka ala be dugumene fini tama mankan beme koko be dugumene fim kono alaba don ay min fa ma min fo miriam no bala ala taala le be latige labura ka jonka o yoroni kelen fanana abe kan ga hereke doye abe nim beke aka korosina ka kobe kono foite pa ala taala kuna anyame nimbela dugure mansalo anga ko doni ananko ko babela ka fonina. Anfawni ambaw anka bi khutuba amena kuma bana de kan, bana mu na danime dusukuna, bana sugu kacha ebe se ka bana ba to ta katana dotoro sola ebe ta soro dotoro be allaje uteni banaye o ba foko fo ita ka santela me Allah taala bara ni tigi bana ba la bana mi fanga kabo apparaître se kaye mo te sa folaye bana mi med dusukuna fo bana bagato yere le imma boni bana la note Allah taala bara jangarto belebelelo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah taala ko ay adama den kala yere tonyo la bay
adamaden kɛla kodɔnbaliba ye adamaden kɛla bɔnɔbaga ye adamaden kɛla kaganagbɛlɛn ye ni ne jogo ye jogo minnu ni Alahu Taala ye adamaden jugu mankutu ala alqur'ana kɔnɔ o kosɔn an ka karamɔgɔ belebele ko Ibnul Qayyim al-Jawzi rahimahullah ni ye karamɔgɔ belebele a bɛna kuma dusukun ka bana kan dusukun yɛrɛ ye mun ye bana jumɛn le kɛni bɛ ka nɔrɔ dusukun na ko ni ma ni dɔn kiburu iblis ni bɛ fɛ k'a bana dɔn iblisa min ye shetana ye a k'a yɛrɛ la bonya min kɛ cɔ o jangaro min tun bɛ a la cɔ a bɛ fɔ le ma ko ni dusukun na jangaro yɛrɛlabaya don shetana b'a kɛ waati min na a tun ma bɔ a yɛrɛ ɲɛnɛ a kawala a kɔrɔta la ma a m'a dɔn k'a fɔ ko bana don bana min ma se k'a lase kungoya ma ni m'a dɔn wa hasadu qabil an fa adamadenw minnu fila dɔ la kelen kɛla sababu ye kabila ye habila bɔnɔ a ni la mun y'a kɛ hasidiya dusukunbana don ma ale bɛ nin baara kɛ waati min na a t'a dɔn k'a fɔ ko jangaro dɔ b'a la ka kɛlɛ kɛ muso kosɔn k'i badema bɔnɔ a ni la mun na hasidiya nana ni ma nin dɔn wa utuwun aad Alahu Taala y'a ka ciden hudi ci ka taa adi ka minnu ma o y'o dama tɛmɛ mun na bana nin tun b'o dusukun na n'a b'i dusukun na i b'i yɛrɛ ye dama tɛmɛ bonda kɔnɔ i yɛrɛ t'a dɔn ni ma nin bana dɔn wa tugiyanu thamud Ala y'a ka ciden Saleh a y'a ci ka taa samudikaw de ma samudikaw banna Alahu Taala ɲɔgɔnmɛ muso kɔnɔma faninba ci ka bɔ kuru kana o ɲa y'a ye ma o ma sɔn mun na ka d'a kan o dama tɛmɛna bana min tun b'o dusukun na o tun t'a dɔn k'a fɔ ko bana don ni ma nin bana dɔn wa istitalat Firaun Faraun y'a ka dansago kɛ ka bana nin de to a la maa tun ma dɔn k'a fɔ ko nin bana b'a la wa bagyu Qarun Ala ye nafoloba de Qaruna min ma cɔ Qaruna ɲinana k'a fɔ ko nafolo nin bɔla Alahu Taala yɔrɔ a y'a dansago Qaruna fana labana ɲami Kuranɛ y'o kofɔ an ye nin bana ni m'a lɔn wa jahalu Abi Jahal cɛ mun ye Ala kɛra sɛgɛ n'a bɛ f'a ma ko Abu Jahal nin bana tun b'a fana na maa tun t'a dɔn a ɲɛna k'a fɔ ko normal don ale tola kodɔnbaliya nin na fo Alahu Taala diyena nin kafiricɛ sela ka faga Baduru kɛlɛ kɛnɛ kan san 14 tɔɔrɔya laseni kɔ anw ka ciden belebele ma Ala sɔnna cidenya san 15 la Madina sigi san 2nan nin kafiricɛ belebele bɔnna nin na maa tun ma dɔn k'a fɔ ko nin ye bana ye bana min bɛ se ka ale lase ko ma an faw ni an baw n'i y'a mɛn ko dusukun ka banaw maa ka kan k'i jija ka bana min seniya ka bɔ i yɛrɛ la maa seniya ka bɔ n yɛrɛ la cogo di i toloma lɔ a la kosɛbɛ a fɔlɔfɔlɔ o de ye almaradul awwal ashirk o de ye filankafoya ye jamaa minnu bɛ filankafo Ala ma ka fɛn fara Ala kan ka fɛn bato ka fara Ala kan k'i yɛrɛ sɛmɛ fɛn na min ni Ala tɛ kelen ja nin ye koba ye ko min bɛ adamaden dusukun tɔɔrɔ ka adamaden dusukun nɔgɔ adamaden yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ a bɛ kan ka kojugu kɛ k'a lase a dusukun ma wa huwa an yata'allaqa alqalbu bighayri Allah ta'ala o de ye dusukun yɛrɛ focaliser fɛn na fɛn min tɛ Alahu Taala ye o kosɔn an karamɔgɔba ko Ibnu Taymiya ko Ibnul Qayyim ko n'i ye filankafoya mafilɛ ka yɛrɛlabaya mafilɛ ko yɛrɛlabaya waati dɔ la k'a julumun ka bɔ ka tɛmɛ filankafoya kan mɔgɔ ko mun na ko parce que ko yɛrɛlaba ale b'a yɛrɛla bonya Ala bato ma ko filankafo ale bɛ fɛn wɛrɛ bato ka tila ka Ala fana bato donc ko yɛrɛlaba bɛ se ka juguya yɛrɛlabaya bɛ se ka juguya ka tɛmɛ filankafoya kan an bɛ Alahu Taala dali k'an seniya ka bɔ filankafoya ma Ala m'o kɛ la jangaro filanan o le ye filankafoya ye n'i y'a mɛn ko o le ye yɛrɛlabaya ye n'i y'a mɛn ko yɛrɛlabaya mun no arabukan na wa huwa raddul haqqi wa ihtiqaru nas lorgueil o le ye ka ban tiɲɛ ma ka ban ka adamadenw kɛ maadenniw ye ka adamadenw dɔgɔya bon n'i ye anw ka yɛrɛlabaya lajɛ ani ka nin kɔrɔ lajɛ a bɛɛ ye kɔrɔ kelen mais anw t'a dɔn nin bonda kɔnɔ e ka mɔgɔ mɔgɔ ye société la sigida la a kɛla mansa ye a kɛla kankɔrɔsigi ye a kɛla chef de village ye hali n'a kɛla diina ɲɛmɔgɔ ye a kɛla alimami ye i ka mɔgɔ mɔgɔ ye bana tiɲɛ la yɛrɛlaba don mun na ale bɛ adamadenw de ye k'a fɔ k'a ka fisa n'o ye ale bɛ adamadenw de dɔgɔya donc an y'an jija ka an yɛrɛ seniya ka bɔ nin jangaro ma o kosɔn Alahu Taala ko kuranɛ kɔnɔ fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un Ala ka yamaruya di mɛlɛkɛw ma ko ye sujuru bɛ an fa Adama ye
Allah ta'ala ko ko meleka bela jani ka sujudu be abe illa iblis fo iblisa muna istakbara wa kana min al-kafirin ayayere labunya kodi adama a jona adama na muna ala yale danga bo tala ka adama danga bo bogola o be se kala chogodi muna yere la babe adama den jon adama den nale ka fo fisamanti aba le bolo kana katmeninka bana sabana ye munye al maradu thalis maradu shubuhat wa shahawat o be adama den masoro ko seba ka dinale la kala basanundo ano ne miriala ni tunganga keta wala ma me qur'ana aya do tador amuna ni maketa ibe to la dorbe shubuhat yukuna ayere be sika ala yere ka aya do ma wallahi muna subhanana ay ma do lame olusina ka aya ta ka tolomi ka bla bunda kono ate bunda minu kono don yame ko subha ayere ka dina la sika o benama est ce que nin ko e chwa wa be to subha la fa ba yere problem bala o koso wa shahawat anini dianen ko subha anini dianen ko niki ni dianen ko ta ka valeur dama abe tase yoro dola ebe Allah taala take ko fe ko ye ebe fanga di ni dianen ko ma kabo dusukun ka bana dola al maradu rabi' al hiqd wala juguyaye ala karako sallallahu alaihi wasallam aka hadisala adamade kwa kana nyongon ko akana ko do nyona an kana nyongon juguya ka juguya taki adamade nyongon segere ali ma yere be juguya ta ka den segere ebe den do yo be juguya ta ko mansa o segere ebe cheye abe juguya ta ka furu muso segere muso yere fana me juguya ta ka furu che segere ebe communauté ye association adamade me juguya ta ka adamade nyongon segere nunu ye bana wiye bana munu che ka jugu ko sebe adamade yere senya ka bo juguya la ka daka dan fe nyanti la mais ni ne be dusukun kono ala le keleme dusukun juger ka ala dien ka enseignant ka bo juguya ma ala mo kala al maradul khamis bana loruna ole al hasadu ole hasidiya koroyedi wa huwa tamanni zawali ni'ma amman yastahiquha ala kan nema ke mami e ko nema kana koy ala kan ma do ladia kan nafolo dama e ko ay nafolo tigi ninga nafolo tigi ya madiane ala ka joyoro do dama kan masaya dama e ko madiane ala nyana mau nyana maka ke village nyamoy ele ko te belema ala taala ka here do kay ay momilisa ay sonyuma do jo ona here nyona e ko ki nyatoy do abe fole mako hasidiya kan nata ala kan nema min ka jonye o nema ye wuli ka bo jonka ni mama yi yere yete adonka foko sikata la de mo ti juger da yere le bi yere juger ni miriya nyona be mama la imma nyonka herma adonka foko ye hasidi de ejija teriya boloma yi yere senya ka bo ni hasidiya la al maradu sadis wal akhir الشح ودي تيغبلنياي adamade ala ka seki mauka desabato ni yorobi kan na fulula ini demeni kaka badanyala ebe ta soro famille do bo segani me adlon ka foko nunu ni deme keli kaka ebe adamade era doye aben na fulo bo ayere bolo ko kan na fulula ta so ka soro ka demaya be segala ni adamade yansa ma folo mi be nyininga ma folo mi ga kungoya la oli ka demaya Selama te so ma yere ka war bi ka demaya ko ki ka demaya to sagala ki be war ci la so muna ebo ka muna dina to ye ko lombal yale selama yere te so ma ala kara ko sallallahu alaihi wasallam ko ma min kapsa kat na be ka adama dun chema ko ne muhammadu lo afolo to ma sere duma ne kan nyuma ya be dam na ga demaya le ma nkan ka demaya ma me yina musola me yina ndewna nkan aba yere ko fa pour que en fana nyaan yere lama ka se kan nyuma ya ka nya san ka demaya ma mo kana demaya juguya demaya ma edon kana kongo ka setuye ye wari bali idewma ani ka demaya ma kibe warla tala here gberla islamaya ko ko hereke me here kum folo ni here abidam na muma ole ka anjija ka here sama folo ka nyasi andema donc tika gbalanya do ye munye Allah taala ka dina ni deme keli kaka sahaba ye nyon danke dina demela no kulo ya me ka foko kesu videla ni kira ya kanabo nunu be teriya kana blali ke kesula wari min tato ka kele labe wari min tato ka desabato deme
sahabaw tun bɛ ɲɔgɔn dan kɛ nin wari bɔli la teriya bolo ma ka silamɛw ka kɛsu labuliya an faw ni an baw an ye tanga an y'an yɛrɛ kun tanga ka bɔ nin baara ma kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma Alahu Taala bolo Ala m'o kɛ la alhamdulillahi rabbil alamin. Chers parents, chers frères et sœurs en Allah, le thème ou le sujet d'aujourd'hui, c'est une maladie qui est cachée, une maladie invisible, une maladie qu'on ne voit même pas. Et cette maladie est cachée en toi. Pour que tu puisses être parmi les serviteurs élus de Dieu, il faut qu'on se purifie de cette maladie. Ne nous laissons pas. Cette maladie-là nous détruit. Et c'est la maladie du cœur. Ça concerne le cœur. Vous savez tous que le cœur, il est invisible. Nous nous voyons, on se regarde matin, midi, soir. Mais tout ce qui concerne le cœur, il est invisible. Les maladies du cœur, lorsqu'on parle de ça, nous commençons par qui d'abord? Qu'est-ce qui a été la cause de Iblis? Il était parmi les serviteurs pieux. Il était avec les anges. Mais qu'est-ce qui a fait qu'il s'est retrouvé dans cette posture-là? Parce qu'il avait une maladie qu'il ne savait pas que c'était une maladie. C'était l'orgueil. À cause de l'orgueil, Iblis a perdu sa place. Lorsque Allah a demandé à ses anges, prosternez-vous pour Adam, tous les anges, sans exception, se sont prosternés, sauf Iblis. Pourquoi? Il n'a pas accepté. Il a désobéi pour une première fois à Allah subhanahu wa ta'ala. Lorsque Allah lui demande, fais-le, il dit non. Imaginons, il était parmi les djinns. À cause de ses actions, Allah subhanahu wa ta'ala l'a élevé. Il était placé avec les malaïkas. Chers parents en Allah, regardons un peu cette maladie-là, comment ça peut te détruire. À cause d'un seul péché, Iblis a été détruit. Il dit non, nous commettons des péchés matin, midi, soir. Mais lui, un seul péché, il dit non, pour une seule fois, c'est la seule fois et c'est la dernière fois, sa malédiction a commencé. Que Allah nous épargne de l'orgueil. Parmi les maladies du cœur aussi, c'est Ash-Shirk, de se focaliser ou associer un autre Dieu à Allah subhanahu wa ta'ala. Oui, je dois faire ça pour que je puisse atteindre l'adoration, ou je puisse avoir le paradis, mais il faut forcément que je passe par ça. Lorsque nous adorons Dieu, on ne doit pas accepter ou se focaliser sur quoi que ce soit. Le seul messager qui nous a été envoyé, c'est le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Il nous a enseigné les invocations. Quand tu sors de chez toi, quand tu rentres, quand tu veux dormir, même avant même le rapport intime entre l'homme et sa femme, le prophète nous a tout détaillé, tout expliqué. Si vous voulez mieux connaître la religion, il faut connaître la biographie du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Donc, Ashirk, c'est quoi? Moi, j'ai quelque chose qu'on m'a envoyé de l'Afrique. Avec cette chose-là, j'ai la chance. Avec cette chose-là, je vais réussir dans la vie. Avec cette chose-là, je vais avoir un bon boulot. Et je crois aussi à ça. Qui m'a donné ça? Un individu comme moi. Chez moi, il est un grand imam, il est un grand cheikh. Et pourtant, lui, il va mourir, il ne pourra pas même s'empêcher la maladie ni la mort. Il sera enterré comme toi. Ce n'est pas un messager. Le seul messager à qui on doit regarder, écouter, suivre, c'est le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il nous a expliqué l'islam. Lorsque tu regardes son explication, la journée de cette explication est égale à la nuit. Parmi les maladies aussi du cœur aussi, c'est al-hasad. Al-hasad, l'envie. Pourquoi cette personne est comme ça? Pourquoi moi j'ai pas eu ça? Pourquoi il a un bon boulot? Pourquoi moi j'ai pas un bon boulot? Pourquoi? Lui il se pose toujours une question. L'autre il est riche, il a une place dans la société, Masha'Allah, aujourd'hui tout va bien chez lui, il a ceci, il a cela, mais chez moi c'est inadmissible, je ne peux pas accepter. Ça c'est hasad. Parce que le bienfait que Allah a fait à ton prochain, tu n'admets pas, tu n'acceptes pas. Donc, et cette maladie, ça nous tue à petit feu. On ne se rend pas compte. Lorsqu'on t'annonce une bonne nouvelle, il a ça, il a ceci, tu es là, tu t'énerves parce que tu ne veux même pas attendre cette bonne nouvelle d'une personne. Ça fait partie des maladies qui peuvent te détruire à petit feu. Tu ne le sais pas, mais sache que
ça peut t'amener dans une perdition totale le jour de la résurrection, lorsqu'on te fait sortir tes actes avec ce que tu faisais, ce que tu avais dans le cœur pour les gens, ça sera le regret total. Qu'Allah nous épargne de tout ça. Chers parents en Allah, pour que Allah nous purifie le cœur, pour que Allah subhanahu wa ta'ala nous aide, il faut toujours se focaliser sur cette invocation. Allahumma ati nufusana taqwaha wa hudaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Pour que Allah ta'ala ait un dusukun seniya et la lire la nyanya shetana nya fi nyina sise ngatu mala so folo akawati laba ko kelembe kala sababu ye ka halaki yele mani mese dole ka kola de fendo be sen nanima abibla kele ya jugula fibire hasidi yala duwa ki yera kunye wati be duwa mane kakanga kibolo duwa mi med dusukun seniya ka boni jugu yani ni hasidi yani ni bese ko ni yama Allahumma antiki ala ati nufusana taqwa ala nya saranya mi mebe ni dusukun yo dauma wa hudaha ala kanda min kan an dusukuma ye kanda huda an dusukuma wa zakkiha ala an dusukuni yako ka seniya anta khairu man zakkaha ala ede masaye masamina dusukun koli kaka abeka sonrema ile Allah taala anta waliyuha wa maulaha ala an dusukun ka kotiya na ka konya moya be Allah taala le bolo salamay duwo ke ayere dusukuna ama Allah taala dalika an dusukun seni ala mokala salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم ولكن الله ينظر إلى أعمالكم وقلوبكم. Le prophète nous dit sallallahu alayhi wa sallam, Allah ne regarde pas votre apparence, ton image. Allah ne te regarde pas, Allah ne regarde pas ça. Allah regarde quoi? Allah regarde ce qui est caché dans le cœur et tes actes. Allah kira ko sallallahu alayhi wa sallam, ko Allah ta'ala ma kote au kanyala yelila. Ningbani me, ninfini me, ninkabo, ninkazuru, ninyere fasanino, Allah ma ko foitola. Ninyere cheka inkoju, Allah ma ko tola. Allah ma ko be muna au fe. Ode au dusukun anau kabara. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. مغوبية les gens te voient ما شاء الله إنسان طيب إنسان كذا وكذا الناس يمدحونك ما شاء الله هو التقي هو ما شاء الله لكن هو يعرف بالضبط على أنه ليس من الأتقياء. مغوبية سكي تنو ما شاء الله هذا الشيخ يعني محترم كذا وكذا يتصدق يعني يرحم الفقراء والله الناس يمدحونك ليلا ونهارا لكن أنت بنفسك تعلم يقينا على أنك لست كذا منك جونا بيتنو ما يربادون كيتو نيما وكسو على تعالى كوكو وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. إلا ما سعى ما معنى إلا ما سعى إلا ما قام به من عمل فويت أدم دمبلو إكا مونك أدم دو ياي على كتالا dusukuma ke ala koso mo ko ni yiye o yifo Allah taala ko foita adama de mbolo ke amalo fa adama de yemunke ni ale ala sonama ale ala tayode wa anna sa'yahu sawfa yura ala ko ki ka kewali ni kabaro ale ala sonamima yemunke dunya koso idusukunye maminu juguya yeminu kon ale ala kanto luma de minu kele kabara la nanya na ala ko lude yitai juguma min fana kali bolo tale fana moy kiyama fana nyuma be yaraka ila juma be yaraka ila ko so Allah taala ko kiraman katibin malakafla benaye yaktubun yusajjilun ya'lamuna ma taf'alun ubanga barabela janino anyan dusukun seniya kwanye Allah taala batu ala yanyina ka ciden fe wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin wa'budi rabbak la tatakasal ala annaka an-nabi la taqul alhamdulillah ghafara li ma taqaddama min dhanbi la محمد اعبد ربك حتى يعطيك اليقين كان يسهر الليل يقوم أتمولي السفة
ka seli ala ye ma ɲantala nunu ye dusukun ka baara le a b'a ka bon na sen bɛ lafa yafakɛla ma a ye mun kɛ a ma mun kɛ aw ye dusukun senenya nin lajɛ dɔnnikɛla caman b'a yira k'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka adamaden dɔn k'a fɔ ko nin m'a ka baara kɛ ala kosɔn a dusukun na k'a tɔgɔmasɛriba dɔ ye mun ye o le ye maa min bɛ wuli ka bɛɛ to sunɔgɔ la sunɔgɔ ka di adamaden ye a bɛ wuli ka alaw taala bato a waati maa ɲɛ t'a la fo alaw taala ko ninnu ye baaraw ye baara minnu b'a yira adamaden yɛrɛ la k'a fɔ tiɲɛ na i ka baaraw ye ala diyɛnɛ baaraw ye an bɛ ala le dali k'an ka baaraw saniya k'a kɛ ala diyɛnɛ baaraw ye ala m'o kɛla an dusukun a bɛ ala de bolo a b'a yɛlɛma yɛlɛma a bolo kumadenw na ka ala diɲɛ k'an dusukun ko k'a saniya alaw taala bolo ala m'o kɛla jangaro minnu bɛ kɛ sababu ye kiyama don n'i bɛ kule i bɛ kasi i bɛ nimisa n ka gbalo n ka nimisa o ye dusukunna baaraw de ye kiyama don kɔsegili tɛ yen tuguni n y'a kɛ maaw ɲɛkɔrɔ mɛ bi nafa foyi t'a la i bolo وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا نونو بارا لا ده نونو بارا لا o ye baara ba kɛ o yɛrɛ ɲɛkɔrɔ o ye o faw dɛmɛ o y'o baw dɛmɛ o ye nin baara bɛɛ kɛ o ye sinjiw tugu ja alaw taala niyɔrɔ foyi tun t'a la kafuru ka baara bɛ nin cogo de la وقدمنا ala ko n ye ɲɛbila kɛ ka ɲɛsigili kɛ ka ninnu makɔnɔ ka bɔ ka baaraw la فجعلناه هباء منثورا kiyamalo n'o nana ko k'o ka sara d'o ma o tɛ foyi sɔrɔ yen fo poussière ni gbangban et ça c'est très dangereux. Tu te dis que tu es un bienfaiteur, tu as fait du bien. J'ai fait partie de mes parents à la Mecque, moi-même j'ai été à la Mecque, j'ai fait des sacrifices, j'ai fait du bien aux orphelins. Certes, c'est des masha'Allah. Sois sûr et certain que tout ce que tu fais, on le fait à cause de Dieu. Sinon le jour dernier, Allah dit wa qadimna, j'ai réservé les actes qu'ils ont posés sur cette terre-là, je les ai gardés, les poussières comme salaire qu'ils ont fait quand ils étaient dans ce bas monde-là. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين اللهم إنا عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استعصرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أذاننا وذهاب همومنا وغمومنا صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.